kabini Général Abdoulaye Maïga kɔni sugandira jamana ɲɛmaa fɛ ka kɛ Mali premier ministre ye o kɔni kuma i b'a jateminɛ Bayangara kɔnɔna na barodaw ale ni temiyɔrɔw la a kuma bi bolila o de kan kosɛbɛ yala civil ka bɔ yen sɔrɔdasi ka na a bɛ se ka na ni yɛlɛma jumɛn ye nin mara in kɔnɔna na k'a masɔrɔ gɛlɛya bɛ yen an ka Bayangarakaw hakilina labɛn a kan. Vraiment n'i ko Bayangara mara la gɛlɛya bɛ yen kɔni o kɔni ye dɔ b'a la a gɛlɛya yɛrɛ an t'a dan yɛrɛ dɔn an bɛ Ala barikada an hakili la premier ministre kura in militaire de don n'i y'an ka Bayangara mara jateminɛ ni militaire kɛra premier ministre ye a kan ka k'an kɔni ma tare ye parce que ale b'a dɔn et puis ale fana expert de don en sécurité donc n'a y'a ka compétence bɛɛ fara ɲɔgɔn kan surtout n'u y'u hakili to Bayangara mara la an kɔni hakilinata ye min ye a bɛ se ka défi relever parce que an y'a kɔrɔlen fana a ye intérim mun assuré an y'a ye a y'a kɛ cogoya min na an kɔni ne kɔni hakilinata ye min ye défi a bɛ se ka relever. Bayangara région kɔnɔ dugu min wulila a tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban a ka ca ba n'a si ye hali bi dugu kelen pe si ma na fɔlɔ hali bi dugu a bɛ ka wuli hali bi mɔgɔ bɛ ka faga hali bi donc n bɛ min fɛ hali bi premier ministre a se ma se yan a bɛ komi anw hakili la premier ministre tulo de t'a la mais comme a donna sɔrɔdasi don gouverneur bɛ yan sɔrɔdasi don préfet bɛ yan sɔrɔdasi don sous-préfet bɛ yan sɔrɔdasi don ne hakili la a b'a mɛn a ka hakili to Bayangara région na a ka hakili to centre la pour que kɛlɛ ka ban sɛnɛkɛla ka sɛnɛ kɛ baganmarala ka baganmara kɛ commerçant ku ta kɛ an ka taa an ka sigi hɛrɛ la. An bɛ se ka min fɔ halisa Bayangara la paix ka na halisa an Bayangara musow degun b'an kan jiko b'an na an haminen don école dɔw kalan bɛ yen yɔrɔ dɔw la kalan tɛ yen donc kalanko in ka se ka sira sɔrɔ halisa jiko in ka se ka ɲɛ sɔrɔ kɛlɛ in an b'a deli Ala n'a kira fɛ Ala min y'a nati yarabi Ala kelen k'an dɛmɛ kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min na halisa an ka se k'a dɔn k'a fɔ jamana basigira premier ministre a ka hakili to an Bayangara musow la. Da sumusumu senfɛ i b'a ye k'a fɔ ko caman jigiya b'a kan k'a fɔ ko ni premier ministre kɔni kɛra militaire ye a na kɛ sababu ye ka na ni yɛlɛma caman ye mara in kɔnɔna na Tijani Wederawogo Dɔwɔbanbara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara.